Mifa production Jabarani filɛbagaw ni Ondu TV filɛbagaw an bɛ foli di aw bɛɛ ma ni aw ka dɔgɔkun kunnafoni sigilen farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan a y'aw bisimila. An ka bi bakurubaw la fɛn min ye farafinna tɔgɔna dolantan min kan ka kɛ Marokokaw fɛ o ɲɛbila baaraw n'o ye tile 5nan ni tile 6nanw ye. Mali ka dege karamɔgɔ n'o ye Tom Saintfiet ale ye a ka lisi bɔ dolantana 25. O lisi a bɛn'o sɔrɔ an ka bi jɛmu kɔnɔ. N'an bɔra yen an b'an da don tournoi IFOA U17 la hali bi Aigle ka kunnafoni na fɛn min ye an ka samatasɛgɛ mankan n'o ye kadew ye tournoi ni olu jilaja fo ka se final la nka u binna ngɔyi na n'o ye tir au but ye Sénégal ɲɛkɔrɔ an bɛna an da don o fɛnɛ la k'o da aw tulo kan. Ani kunnafoni misɛnnin caman farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni fo ka se nansara la olu de bɛna k'aw tulo garisɛgɛ ye bi ka kunnafoni da aw tulo kan aw denkɛ n'aw balimakɛ Cheikh Bukadari Magasuba kanubagaw bɛ wele ko Momosu a y'aw bisimila. An ka bi bakuruba fɔlɔ i n'a fɔ n kun y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na o ye an ka samatasɛgɛw ka kɛ k'a ɲɛsin fɛn min ye farafinna tɔgɔla dolantan min bɛ kɛ san 2 o san 2 ni san nata ta o kan ka kɛ Marokokaw fɛ yen nɔ ka bɛn ni san 2025 wagatiw ye. Mali an ka tile 5nan ni tile 6nan jaabiw la o dolantan ɲɛbila baaraw la an ka dege karamɔgɔ ye dolantana 25 wele. O dolantana 25 la jɔkɔlɔsibaw la sa i bɛ Jigi Jara ale bɛ Yunka Africans la o kɔfɛ Yusuf Goyita ale bɛ Joliba Asila Ismail Jawara ale bɛ Aika Stockholm ale bɛ o tɔnw na o kɔfɛ sa an ka kɔfɛmaw n'o ye défenseur ye i bɛ Fode Dugure sɔrɔ Red Star Musa Jara ale bɛ Alaves la Abdoulaye Diaby ale bɛ Sengalé la Mamadou Fofana Amiens Seku Goyita ale bɛ Baraga la fo ka se Ousmane Diallo Joliba AC. An ka cɛmancɛmaw la sa i bɛ Kamoru Dumuya Brest sɔrɔ yen nɔ Aliou Dieng ale bɛ Alkaloud la fo ka se Mohamed Kamara Al-Sadd Ibrahim Sissoko Bokoum fo ka se Evo Bissouma Tottenham Fadi S Koulibaly Stade Malien de Bamako Mamadou Sangare ale bɛ Rapide de Vienne na. An ka ɲɛfɛmaw n'o ye attaquant ye Lassine Sinayogo Auxerre Nene Dorgeles RB Salzburg El Bilal Touré ale bɛ Stuttgart la Adama Malouda Traoré ale bɛ Ferencvaros la fo ka se Musa Djenepo Antalya Sport Sekou Goyita CSKA Moscou Mamadou Doumbouya ale bɛ Watford la Ibrahim Kone ale bɛ Al-Qadoud la. Ni cɛden 25 dege karamɔgɔ a ye ninnu de wele i bɛ a jateminɛ a ka regroupement yɛrɛ o bɛna kɛ Maputo n'o ye Mozambique olu yɛrɛ ka capitale kɔnɔna na. An b'a da aw tulo kan k'a fɔ Aigle an ka dolantan fɔlɔ o bɛ kɛ ka bɛn novembre kalo tile 15 ma Mali ani Mozambique bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o kɔfɛ sa tile 4 dɔrɔn o kɔfɛ ka bɛn novembre kalo tile 19 ma Bamako yɛrɛ kɔnɔ an ka faaba la n'o ye stade 26 mars ye Mali ale ni Eswatini bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Mali mago bɛ sebaya kelen na dɔrɔn ka se ka a ka qualification ko assurer an bɛɛ bɛ jɛ ka dugawu kɛ an ka Aigle ye Ala ka o jɔyɔrɔ ni tintin bɛɛ. N'an bɔra yen dɔrɔn an bɛna an ka simindenw n'o ye an ka kadew ye minnu si bɛ san 15 san 16 la olu ka dolantan mun tun bɛ yen nɔ n'o ye tournoi ye n'a bɛ f'a ma ko IFOA U17 tournoi nin tɛ dɔwɛrɛ ye tournoi nin kɛ kun ye de ka se ka tɔn 2 ta an ka zone kɔnɔna na mun bɛ taga an ka tilebiyanfan ni ka taga an représenter CAN K2 kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna na ba Maliba ani Sénégal de ye ɲɔgɔn sɔrɔ final ba la dolantan banna 3-3 équipe 2 ni ɲɔgɔn cɛ fɛn min ye cɛ bila ɲɔgɔn na n'o ye senfilaw ye sa ngɔyi na Sénégal sebaya sɔrɔ an kan 5-4 i bɛ a jateminɛ dolantan ninnu yɛrɛ bannen u ye jateminɛ kɛ denmisɛnninw ni ɲɔgɔn cɛ jɔyɔrɔ bonyara o hukumu kɔnɔna na fɛn min ye meilleur joueur o kɛra Seydou Dembélé ka bɔ Mali la meilleur buteur o kɛra Bakary Sempara ka bɔ Mali la meilleur gardien fɛnɛ o kɛra Lamine Sinaba ka bɔ Mali la o b'a yira an ka denmisɛnninw olu wulila k'u jɔ n'u jɔnjɔn nin bɛɛ ye an b'a ɲini jamana ɲɛmaaw ani an ka fédération ɲɛmaaw fɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ walasa ni denmisɛnnin ninnu bɛ se ka labɛn ka ɲa cogo min na ka bɛn ni CAN ye parce que u ye dolantan mun yira an na a bɛ mɔgɔ jigi fa kosɛbɛ CAN dun fɛnɛ n'i sera ka demi-finale sɔrɔ fo ka jɔyɔrɔ 3nan sɔrɔ o bɛ kɛ sababu ye e bɛ qualifier ka taga fɛn min ye coupe du monde ale fɛnɛ kɛnɛ kan n'o ye simindenw ka coupe du monde kɛnɛ kan an b'a fɔ a nafama yɔrɔ ye mun ye a fanga ka bon an ka denmisɛnninw fan fɛ sabula a bɛ kɛ sababu ye denmisɛnninw bɛ ye u bɛ équipe ɲɛnamaw sɔrɔ don n'a nata la équipe nationale yɛrɛ fɛnɛ bɛ joueur ɲɛnamaw sɔrɔ i n'a fɔ hali équipe nationale kɔnɔ bi Amadou Aidara Doudou ninnu tɛmɛna nin fɛ fo ka se an b'a fɔ Mohamed Kamara camancɛw olu tɛmɛna nin fɛ fo ka se El Bilal Touré ninnu ma nin wagati in na Mamadou Doumbouya ale welelen don hali Aigle ka liste la Watford fɛ ale ni Soumaïla Koulibaly olu tun bɛ coupe du monde na Soumaïla ka denmisɛnninw fɛ vraiment an bɛ wele se an ka balontan ɲɛmɔgɔw ma labɛn ka se ka sabati walasa denmisɛnnin ninnu se ka jɔyɔrɔ ɲuman sɔrɔ CAN kɛnɛ kan.
nin ye ngɔrɔni ye dɔrɔn mun ye anw yɛrɛ ka championnat ye an b'a dɔn Joliba ale bɛ Ligue des Champions Stade Malien ale yɛrɛ fɛnɛ qualifiélen don Coupe CAF o phase poule la nka jusqu'à présent anw ka championnat national o ballontan olu tɛ ka se ka kɛ o de hukumu kɔnɔ an b'a dɔn tulo kan k'a fɔ ka bɛn novembre kalo tile 17 ni yɛlɛma ma don a la an ka super coupe bɛna tan Joliba AC ale ni Stade Malien olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ mun kɛra champion ani mun ye an ka jɔnjɔn ta n'u ye coupe olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nka an bɛ dugawu kɛ nin ka kɛ an ka saison dayɛlɛnnen walasa championnat professionnel ale bɛ se ka daminɛ ten Bamali b'a kɔnɔ n'an bɔra yen an bɛna Ligue européenne des champions na n'an nana Ligue européenne des champions na an b'a da o tulo kan k'a fɔ ale formule kura o tile 4nan dolantanw olu kɛra o dolantan ninnu kɔnɔna na sa an b'a da o tulo kan k'a fɔ fɛn min ye Slavian Bratislav Dinamo Zagreb ye sebaya sɔrɔ ale ka 4-1 PSV Eindhoven ale ye Girona ci 4-0 Dortmund o ye sebaya sɔrɔ Sturm Graz ka 1-0 Celtic Glasgow ale ye sebaya sɔrɔ RB Leipzig ni Dudu ka 3-1 Real de Madrid bina Milan AC ɲɛkɔrɔ 7-1 Lille Juventus o banna 1-1 Sporting Manchester City o banna 4-1 ka taga Sporting kanu na Bolo ye Monaco 1-0 ka taga Monaco kanu na Shakhtar ye sebaya sɔrɔ Young Boys kan 2-1 Club Brugge ye Aston Villa ci 1-0 o kɔfɛ sa fɛn min ye Feyenoord ale fɛnɛ bina RB Salzburg ɲɛkɔrɔ banna 7-1 an ka dolantanaw caman tun bɛ nin kɛnɛ kan o tɛmɛnen kɔ fɛn min ye Paris Saint-Germain ale bina Atletico ɲɛkɔrɔ 2-1 Sparta Prague Brest o banna 2-1 ka taga Brest kanu na Étoile Rouge FC Barcelone ye sebaya ɲuman sɔrɔ ale ka o banna 5-2 fɛn min ye Inter de Milan ye sebaya sɔrɔ Arsenal ka o banna 1-0 Atalanta tagamara ka sebaya sɔrɔ Stuttgart ka o banna 2-0 Bayern de Munich Benfica o banna 1-0 ka taga Bayern kanu na o kɔfɛ sa ni o classement lajɛ i bɛ a jate minɛ k'a fɔ tile 4 kɔfɛ Liverpool bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la kuru 12 Sporting bɛ tugu a la kuru 10 Monaco kuru 10 b'ale bolo jɔyɔrɔ 4nan Brest kuru 10 Inter de Milan jɔyɔrɔ 5nan kuru 10 FC Barcelone bɛna jɔyɔrɔ 6nan na kuru 9 Dortmund kuru 9 Aston Villa kuru 9 Atalanta kuru 8 Manchester City kuru 7 Juventus kuru 7 jɔyɔrɔ 12nan Arsenal kuru 7 jɔyɔrɔ 13nan Leverkusen kuru 7 Lille bɛna jɔyɔrɔ 14nan kuru 7 Celtic Glasgow kuru 7 fɛn min ye Dinamo Zagreb kuru 7 Bayern bɛna jɔyɔrɔ 17nan na fɛn min kuru 6 b'ale bolo jɔyɔrɔ 18nan Real de Madrid kuru 6 jɔyɔrɔ 19nan Benfica kuru 6 jɔyɔrɔ 20nan Milan AC kuru 6 jɔyɔrɔ 21nan o bɛ Feyenoord bolo kuru 6 o b'olu fɛnɛ bolo n'an bɔra yen an bɛ kunnafoni misɛnnin dɔw di i n'a fɔ an bɛ taga Espagne n'an tagara Espagne an b'a da o tulo kan ko Liga ale tile 12nan jaabi damadɔ b'an bolo Atletico Las Palmas o banna 2-0 ka taga Atletico kanu na u ka derby min tun bɛ Catalan yen Barça ale ye sebaya sɔrɔ Espanyol ka 3-1 Sevilla Real Sociedad y'ale ci 2-0 fɛn min Athletic Bilbao Betis o banna 1-1 classement na jɔyɔrɔ 12 kɔfɛ Barça bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la kuru 33 Real bɛ tugu a la kuru 24 o kɔfɛ Atletico kuru 23 b'ale bolo Villarreal kuru 21 Lewandowski bɛ meilleur buteur ka jɔyɔrɔ la kuru 14 b'a bolo fɛn min ye Ayoze Perez kuru 7 b'ale bolo meilleur passeur Lamine Yamal kuru 7 Rafinha bɛ tugu a la kuru 6 o bɛ ale bolo an bɛ Ligue 1 nouvelle fitinin di Marseille ale bina Auxerre ɲɛkɔrɔ ka tile 11nan na o banna fɛn min 3-1 ni yɛrɛ la Lasine Sinayogo ale ye celu 1 don ka tila ka passe décisive 1 kɛ bi thème 2 b'an bolo thème fɔlɔ o ye Real supporter caman kumara an fɛ ko Real ka problème yɛrɛ ye jumɛn ye ɲina saison dayɛlɛ na ko salu u ka tɔn kun ka ɲi kosɛbɛ mais ɲina tɔn fanga dɔgɔyara alors que olu ye renfort kɛ o tɛ dɔwɛrɛ u ye ballontanaba dɔ de ta ka na n'a ye u ka tɔn na n'o o ye Kylian Mbappé nka ni yɛrɛ kɔnɔna na olu ni tili kun famara mais ko tili bɛ ɲini ka kɛ olu yɛrɛ negela ye sabula n'i y'a jate minɛ u ye ci u fɛ yen cogo min na u bɛ ci kɛnɛma ten ko mun de nana n'a ye jateminɛw tɛ dɔwɛrɛ i b'a jate minɛ Kylian Mbappé nalen ye Real kɔnɔna na a kuma cayara dɔw ko Real joueur don dɔw ko Real joueur tɛ bɛɛ y'i ta fɔ siga tɛ fɛn min na Kylian Mbappé joueur ba don ballontanaba don a y'a ka prévu kɛ France équipe nationale la a y'a kɛ Monaco la a y'a kɛ Paris Saint-Germain la an dalen don a la a ka prévu a bɛna kɛ Real Madrid fɛnɛ la donna nataw kɔnɔ mais problème ye mun ye ballontan jɔyɔrɔ ko
a fanga ka bon ballon tan na parce que joueur bɛɛ n'i ka positionnement don hali n'i y'a sɔrɔ joueur polyvalent bɛ yen i bɛ a jateminɛ Kylian Mbappé couloir gauche don o tɛ dɔwɛrɛ kɛrɛdaman don k'a daminɛ camancɛ la ka yɛlɛ kɛrɛda fɛ o maa y'ale n'a bɛ fɔ a ma ko ailier offensif gauche ale bɛ jouer a ka spécialité ye mun ye ka ballon ta ka boli n'a ye ka centre kɛ ka retrait kɛ ka tir kɛ ka bi don a bɛ s'o la ka indew kɛ ka mouvement kɛ a bɛ s'o la bon o Mbappé n'i nana n'a ye neuf la neuf fana ye ballon-tanna ye ballon-tanna minnu ye attaquants ye c'est des attaquants innés o tɛ dɔwɛrɛ ye bidon yɛrɛ ka jɔ yɔrɔ kelen i bɛ exemple ta i n'a fɔ Drogba kan Drogba tun bɛ 90 minutes kɛ a tɛ maga ballon na mais a bɛ occasion kelen min sɔrɔ a b'a dun o attaquants bɛ yen i n'a fɔ les Luis Suarez et consorts u b'u jɔ tranquille de la u bɛ défenseurs fɛ u bɛ faux départ ni fɛnw kɛ Mbappé tɛ s'o la o de gɛlɛya bɛ Mbappé kan kosɛbɛ bon ni Mbappé ka côté gauche fɛnɛ lajɛ ŋana wɛrɛ bɛ Real kɔnɔ bi ŋana mun yɛrɛ fɛnɛ talen don n'a bɛ diɲɛ meilleur joueur fɛ ni o ye Vinicius Junior ye donc nin cɛ fila ninnu jeli ɲɔgɔn fɛ est-ce que o de tɛ ka se ka kɛ dekun ye wa parce que i b'a jateminɛ Mbappé a b'a débrouiller mais nefu tɛ a qualité foyi t'a la bon est-ce que Vinicius bɛna na bila ban de la ka Mbappé kɛ d'emblée wa ou bien ka Mbappé bila ban na ka Vinicius kɛ d'emblée ɲininkali tɔ min bɛ mais an dalen don a la entraîneur ni o ye Carlo Ancelotti ye a bɛna fɛɛrɛ sugu bɛɛ tigɛ pour que ka se ka solution sɔrɔ nin ko ninnu na walasa hali bi Real bɛ se ka ɲɛfɛla sɔrɔ a ka équipe bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ mais an b'a a ɲɛfɔ aw ɲɛna tuguni note kelen wɛrɛ fɛnɛ bɛ o tɛ dɔwɛrɛ Real ye milieu dɔ perdu n'o ye Toni Kroos Toni Kroos ma se ka remplacer Real kɔnɔ a kɛra sababu ye hali an bɛ yɔrɔ min na Real kɔfɛla blessure fɛnɛ jelen don a kan parce que Real kɔfɛla fɛnɛ tɛ ka marcher gardien titulaire banalen don défenseur fɛnɛ la olu fɛnɛ ka titulaire surtout kɛrɛda fɛ Vasquez b'a débrouiller latéral tɛ couloir de kun don donc o problème fitininw bɛ mais an b'a dɔn ɲɛ bɛna sɔrɔ la don n'a nata kɔnɔ mun bɛ se ka kunnafoni fitinin min di Real Madrid kan o ye nin ye n'an bɔra yen an bɛna Ballon d'Or la Ballon d'Or dira a kuma cayara mɔgɔ caman fɛnɛ ko an ma ko Vinicius b'a mérité ko Pedri t'a mérité kumaw cayara mais an bɛ se ka mun fɔ Ballon d'Or ko la o tɛ dɔwɛrɛ Ballon d'Or ɲina statistiques falenna u falenna a fɛnw cayara o dɔw ye mun ye jamanaw ka vote ballon-tannaw ka vote fo ka taga se fair play o nana don a la ɲina ani ballon-tanna yɛrɛ i jɔyɔrɔ kɛra mun ye club ani équipe nationale la a nana ni nin yɔrɔw ye ni i nana i b'a jate minɛ Real Madrid fan fɛ Vinicius jɔyɔrɔ bonyara kosɛbɛ a ye Real kɛ champion ye Real ye Ligue des Champions ta mais kunnafonidila dɔw ko n'i y'a jate minɛ Espagne championnat Salou meilleur buteur Vinicius tɛ meilleur passeur Vinicius tɛ ko donc k'a tɛ fɔ k'a ka influence bonyara club de kɔnɔ a ka influence bonyara mais championnat la ko influence ma bonya donc n'i tagara Ligue des Champions meilleur buteur kama ko ye a ma kɛ meilleur passeur ye ligue fɛnɛ la donc c'est le seul scénario o ye mɔgɔ dɔw ka hakilinaw ye bon o kɔfɛ fɛn min yɛrɛ juguyara Vinicius ma mɔgɔ bɛ se k'a fɔ o ye équipe nationale ye Copa America la parce que Brésil ale bɔra quart de finale niveau la bon tiɲɛ yɛrɛ la Vinicius a jɔyɔrɔ ma bonya Copa la kosɛbɛ o kɛra fanga ye ka taga Rodri fan fɛ n'i y'a jate minɛ bon n'an bɔra yen an bɛna prix fair play la prix fair play de la Vinicius ka ko tiɲɛna yen kosɛbɛ kosɛbɛ parce que i b'a jate minɛ match o match Vinicius ni joueur dɔ bɛ bila ɲɔgɔn na ani ballon-tanna dɔ bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ siɲɛta b'o la mankan b'o la a bɛ dɔw bugɔ yɛrɛ souvent supporters bɛ dimi f'u bɛ kumalankolonw fɔ a ma propos raciaux bɛɛ bɛ fɔ a ma parce que k'a bɛ supporters provoquer bon c'est des réalités qui sont là o bɛɛ bɛ sɔrɔ ballon-tanna min nɔfɛ match bɛ jɔ fo ka se minute 10 minute 15 minute 30 yɛrɛ o ni Atletico ka match vraiment o tagara ka défaveur la dɔɔni kelen capitaine ka vote Espagne kɔnɔ Espagne championnat ka se Ligue des Champions fo ka se Copa la Vinicius ni équipe bɛnna pratiquement n'a bɛɛ capitaine fɔra ɲɔgɔn kɔ olu fɛnɛ ka vote o pesera kosɛbɛ kosɛbɛ ka taga Rodri fan fɛ jamanaw ka vote fɛnɛ pesera ka taga Rodri fan fɛ o de nana ni Vinicius ka Ballon d'Or tiɲɛni yɔrɔ ye mais statistique la ni ye Vinicius lajɛ a ka saison ɲana wa mɔgɔ bɛ se k'a fɔ Ballon d'Or Rodri a b'a mérité a y'a sɔrɔ sabula statistique de y'a s'a ma an tun bɛ se ka fitinin min fɔ anw hakilina na Ballon d'Or la o de ye nin ye même n'i y'a sɔrɔ analyse la
bɛɛ ni i ka tiɲɛ don. N'an bɔra Ballon d'Or kɔnɔ an bɛna an ka kunnafoni laban na n'o ye an ka balontannaw ye olu fɛnɛ ka dɔgɔkun wusara kosɛbɛ i n'a fɔ Latini Sinayogo an y'a ye Marseille ale ni Auxerre ka dolantan yɛrɛ la Latini Sinayogo a ye cilo kelen don ka passe décisif kelen kɛ an b'a fɔ o ɲana kosɛbɛ ale sera k'i jɔyɔrɔ fa o la ani ligi kɔnɔ an ka joueurs caman olu sera ka fɛn kɛ i n'a fɔ Nene Dorgeles fo ka se Dawuda Gindo ale yɛrɛ bi don Ligue des Champions na vraiment an b'a f'u ma félicitations. Ni ne bɛna kɛ k'an ka bi farikolo ɲɛnajɛ kun cɛ aw k'an bɛn ni Ala ma baasi kɛ dɔgɔkun wɛrɛ shukran.